Nya uro duguden minnu bolila ka taa sofara ni y'a tile damadɔ ye kumakanw bɛ ka bɔ i ka taa fɛ ko min y'u sɔrɔ u ka dugu kɔnɔ u bɛ ka ɲɛfɔ dɔɔni dɔɔni u bɛɛ bɛ ka laseli kɛ dugu la ko a ka ca ni kunɲɔgɔn kelen ye sisan ko Mali sɔrdasiw ni donsow ani farajɛ sɔrdasiw nana nya uru mobili 5 ani moto 13 somadana yɛrɛ u taara sufuma ko bi taa duguma jɛ u bɛna sɔmada fɛ u bɛ sagaw bɛɛ cɛ ka bɔ u bɛɛ cɛ ka taa oni donsow de nana ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ jɛman ani mɔgɔ fima militaire Mali ani mɔgɔ jɛman ani donso olu de nana ɲɔgɔn fɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ ninnu nana an fɛ yen nɔ depuis dimanche 6 heures depuis dimanche 5 heures 6 heures o nana ka taa don dugu kɔnɔ fo sisan o ma bɔ dugu kɔnɔ u y'a fɔ ko maa caman de minɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛw minnu si kibaruya ma sɔrɔ fɔlɔ nka u ko olu kɔni hakili la k'u ma maa si faga fɔlɔ nka ko musow ye gɛlɛyabaw sɔrɔ baganw musow ka masirifɛnw ani bolofɛn gɛrɛw olu suɲɛna u ko ten bon o y'a dugumɔgɔ y'a dɔn o nana u bɛ ka mɔgɔ minɛ dɔrɔn bɛɛ bolila ka bɔ kɛnɛma mais tɔ ninnu minnu bɛ yen na tɔ ye muso ye bon commencera ka muso ninnu minɛ k'o bɛna tulonkɛ muso ye bon muso ninnu y'a dɔn muso ninnu fana bɔra ka olu to yen nɔ mais o kɔfɛ o nana muso kelen yɛrɛ o y'a minɛ cɛ naani jɛra muso la fo muso yɛrɛ barana o taara fo muso nin taara n'a ye fo Seware ka taa furakɛ mɔgɔ si ma to yen dɛ mɔgɔ si tɛ yen su maa ko dɔrɔn cɛw de bɛ taa yɔrɔ lajɛ u bɛ taa sɔrɔ u ye balo bɛɛ cɛ ka matela ninnu ni sagaw bɛɛ cɛ yalɔ misiw kɔni tɛ yen o ye sanu bɛɛ ta sanu ni walijɛ min bɛ bolo o saki ninnu kɔnɔ ni valisi ninnu kɔnɔ kesi ninnu u y'a bɛɛ cɛ seereya fɛn fɛn sɔrɔla VOA Bambara fɛ olu caman y'a jira k'a fɔ ko dugu nin bɛ Mali sɔrdasiw ani donso ani Rusila sɔrdasi ninnu de bolo hali n'o ma fɛn d'aw ma o k'a bɔ yen dɔrɔn an ka taa an sigi an ka dugu kɔnɔ o ye belebeleba ye o bɛ tile don o don o bɛ yen hali sɔgɔmada na cɛw dɔw taara yɛlɛ yiri sanfɛ k'o lajɛ o bɛ yen ka su ma janfa dɔrɔn o bɛ taa so o bɛ taa kan kɔnɔ ye o bɛ taa si dugu ma jɛ dɔrɔn ni moto ni mankan i bɛ to yɔrɔ jan ka mankan mɛn nya ure dugudenw caman bolila ka t'u ka kɛrɛfɛ duguw la i n'a fɔ Mopti ani Sofara dugudenw ko olu ka dugu minɛlen don halisa sajigu dɔ sigilen olu bɛ baro la sisan an b'o to ka sajigu siri k'o balo saliba ma se k'o feere o y'o bɛɛ ta ka bila mobili kɔnɔ ka taa u ka kumakanw lamɛnni kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko ni sɔrdasi minnu kɛlen don k'u ka dugu minɛ k'u bɛ taga ni ka segin la Sofara ni sɔrdasi kan dɔ ni ɲɔgɔn cɛ Mali sɔrdasiw ka kumalase soba n'o ye Dirpa ye VOA Bambara kun ye ɲininkali tɛngu u la nka u ma sɔn ka jaabi di